e taara k'e ta o jugungalon da ye kalifa yan bɛɛ de bɛ ne ka ko kalama ne den fa tɛ mɔgɔ wɛrɛ si e kun n bɛ taa fɔ jɔn ye ne yan bɛɛ bɛ ne ka ko kalama o kun tɛ fɔlɔ ya ne bɛ ɲininka ne bɛ ye ya ha i tɛ mana kunu ta k'e to nangaraba ni fɛnw na dugu kɔnɔ ne taa bɔ n ka so Mimi taa bɔ n ka so Mimi minɛ ka taa bɔ n ka so munna a fɔ Mimi ka taa bɔ n ka so a bɛ taa ka mana kɔnɔ ta kɔnɔ dana ko ne ta y'a di cɛ kalifa e bɛ nin kɛ ta cogo di mɔgɔ min bɛ yen ne hali a bamuso mɛ kɛnɛ e bɛ nin kɛ ta cogo di kalifa sabali sa i ka foli t'o la ne ko la kana na n ka so k'a kɔnɔma ko tata di a ye kɔnɔ cɛ min ye kɔnɔ da la a ka t'o fɛ yen tata di dɛ t'i sɔrɔ bɛ ka da Kulubali n'i ye fɛ dogo don k'i ta ye kɔnɔma don ko ta ye den a den Kulubali i tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la yɛrɛ n b'a den n b'i kɔnɔ fara ka den bɔ ka di hɔrɔnya t'i kɛ tan dɛ ka da dɛ oui Mimi dere Mimi y'i wele diga kuma n fɛ e ka ne wele ka mun fɔ ne yɛrɛ e nana dɔn jumɛn e bɛ na dɔ ɲininkali kɛ mun na e ka fɛn dɔ de bɛ ne bolo wa ne mɛnna k'e ɲini de e bɛ ka nin e b'a mun fɔ ne ɲɛna ni kan sera ma deli la i t'a fɔ ne ɲɛna ci bɛ ne da de Mimi sabali sa ala ma sa ko mun est-ce que e kunkolo ka ɲi est-ce que e bɛ ka min fɔ i bɛ ka miiri k'a fɔ Mimi Mimi jɔ bɛ ne la walahi jɔ bɛ ne la kɔrɔma fala nana ne fɛ waati min na ne ko jɔna kun t'a di a mi kɛ la sumana na kun t'a kɛnɛ la ne ma se ka jɔ n yɛrɛ pilasi la mɛ n tɛ foyi Mimi hali n'i ye fɛn fɛn kɛ ne la a tɛ ne tɔɔrɔ a ta kɛ kɔni ne tɛ ne ne bɛ ko bɛɛ k'i nɔfɛ n bɛ ko bɛɛ k'i nɔfɛ n tɛ digi ne la walahi n bɛ ɲini don o don n neni n fa neni n ba neni n tɛ dimi n tɛ tɔɔrɔ n ye min k'i la n b'i ye fɔlɔ ka yafa deli i fɛ n'o banna an bɛ kuma den an bɛ den ko kuma in kɛ a bɛ ka mun tobi Zame. e tɔgɔ Julie. e dun Gafo. a ka zame tobi wa ok o ka ɲi yɛrɛ de a bɛ bɔ min Kɔfɛ wala na. n y'a faamu Gafu. E bɛ n dɔn nin. Ayi ne tɛ n dɔn. Ne yɛrɛ t'a dɔn ne dusukun bɛ mɔgɔ gin. Y'a sɔrɔ jinɛ de don ne. e b'a dɔn ne bɛ bɔ yan waati min na ne kɔnɔma kun don awɔ ne jiginna ne ye n den bila misiri kɛrɛfɛ donc n bɛ k'a ɲini cɛ n t'a dɔn den nin balolen don wa ou balolen tɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'aw sera ka fara n kan n'i ye den mɔgɔ bara n t'a dɔn i y'a kibaruya mɛn i bɛ se k'a fɔ n ɲɛna mi ka den wele k'a fili i b'a dɔn ko i ma nin ɲa Foli kan ka d'aw ma. ayi o tɛ foli ko ye N'a fɔra ko aw ye den lamɔ k'a don aw sogo n'aw bolo cɛ hali den t'a dɔn k'a fɔ k'a ba ye min ye tuguni o tɛ na aw bɛ fo yɛrɛ o tɛ foli ko ye e ba dɔn ko n b'a fɔ k'a tɛ ba dɔn ne bɛ fɛ ka firi ba in ma i bɛ taa fan wɛrɛ de fɛ o ye seliya kɔni tɛ bilen E ko ne ba tɛ yan wa. a tɛ sɔrɔ yan nɔ bi e bila k'i ba ɲini yan ni ma dɔ bɔ kelenlasigi la mɔgɔw fa bɛ don Ne bɛ fɛn min ne bɛ nin ko in ɲɛɲini. Nin muso in k'a y'a den fili. Fɛn min ne bɛ fɛ ka nin ko in ɲɛɲini. N bɛ fɛ ka kɛ ne ba ye. Bebe ko tagali kɛra sini yan tagali kɛra sini komi ye n teri n kun nana o de fɔ n ye n bɛ bɛɛ kɛ ko o ko teri la teriya kɔnɔ i bɛ yafa n ma e bebe wala ɲɛfɔli ma ma foyi ka na n dɔgɔmuso in de a kelen de don i bɛ hakili to a la n y'a mɛn n bɛ hakili to a la E dawuli ne kun ko k'e bɛna taga jaja kɛ ne kun taara ci la n ko n bɛna bila jaja e sigilen bɛ yan
Isi le me mumila. Intero muso ye chanfai na soro ne be mila. Kom na ayo muso mi dondala ko wonene ayido ne dusugu me fa gingi. Ko tene bai. Fana ma wala muso ni adin fli ko e be oti bai. Bawoda ma fenya ke bate duguma. Ibide nendra bo fail fagati ba nini. Inte foi fomo. Bébé, et garçon jara sno dongo ne ko chorbe fuma su be fonima. Mais ni tagi akil to anale bébé. Mais na mi nyoya la ga here. Odo ko bena wati do. Ibla ko ni banti bare ibi nora mo bala ki banti bai. Gafu ne bolo boni ne ba jane ba te wa ni ga kuma me faida fe me bo ka kata mbani. Ko ta di sonfle. Bébé, nasce essa canal. Passa de tamo. Bacili, iba kalama ko demso inana. Ne ya je demso jumɛn? Min kɛ fo a kɔnɔma falen b'a bɔra yan. Anana mun na? Ko a kɔnɔma falen kun don den min na k'a nana o de ɲini. Bon ne yɛrɛ y'a kibaruya mɛn ko den tununnen dɔ bɛ wele Segu la k'a taara yen k'a bɛ taa o lajɛ. Ne ko e ka minɛn bɛɛ labɛn i ma ɲinɛ foyi kɔ kɔni sini ye tagalen ba de ne y'a fɔ e ɲɛna cogoya min na n'i taara i bɛ hakili to i yɛrɛ la i b'a dɔn ko i kelen dɔrɔn de bɛ ne bolo y'a mɛn kana i ta kɛ manamana ko ye dɛ i b'i ɲɛsin kalama y'a mɛn ne ko zoli dun a dalen de don wa y'a mɛn mais ne ko est-ce que a bɛ ka ko ɲɛɲini ka ɲa bon madala n'a bɛ ka ɲɛɲini ka ɲa dɛ mais denmuso in fana bɛ sori fɛ yen dun fo fana tɔmɔna est-ce que a tora ko lajɛ a kana bolibola kunfɛ ten dɛ a kɔni a kana bolibola kunfɛ ten a kan ka t'o lajɛ a ko to fana ɲɛɲini e hakili kɔni bɛ denmuso nɛnimani na sori fɛ yen ou bien awɔ ne hakili b'a la kɛ aw sigilen bɛ yan tabɛla an sigilen bɛ yan baara yɔrɔ dun taba se e jiginna joona dɛ wala n jiginna joona de kibaruya jumɛn bɛ i kuma ni denmuso fɛ kosɛbɛ sɛbɛla koyi a ka tagali ye sini ye wa ni kuma n'a fɛ yɛrɛ de n'i y'a ladi kosɛbɛ kosɛbɛ n ko a ka janta a yɛrɛ la kuma fɛ dɛ musoman ninnu ka kuma nɔgɔn o kɔni kana taa ɲɛ ta mɔgɔ wɛrɛ fɛ o ka ca o kɔni ko ka ca joli dun joli dalen don awɔ kɛ d'accord ne ko falen ko dɔ kɛ ne ka n kamana gan i kamana gan wa n kamana gannen don n kɔnɔna yɛrɛ fililenba de don o don min bɔra yan nɔ min kɛ min jumɛn bogotigini dɔ kun kɔnɔma falen kun bi yan wagati dɔ la a ka to ko fana ɲɛɲini fo a fa tɛ sɔn k'a ka kuma fɔ mɔgɔ ye nin ne hakili b'a la a ka boliboli dabila kunfɛ sa o kɔni i b'a kalama ko denmuso in ka kuma galenba don dugu kɔnɔ sa awɔ u b'a la ka denmuso a kuma galenba de don dugu kɔnɔ yɔrɔ awɔ mais i ka kuma latigɛ tɛ an ka tɛmɛ an ka taa ci fɛ ok u b'a fɔ ma ko mimi jɛma awɔ o yɛrɛ de don fa ni kamalenin tun y'a fɛ ko kalifa wa kalifa awɔ o yɛrɛ de don o bɛ san caman bɔ bi dɛ a seginna ka na a nana o don ka na ne ɲininka
ko ale jiginna ka sɔrɔ o b'a sɔrɔ ko gɛlɛya b'ale kan donc ale kɔni jiginna dɔrɔn ka taa den bila misiri la bi ale nimisalen don ale bɛ ka na den ɲini ko n'a sɔrɔ ko ni an y'a kibaruya sɔrɔ joli dun fitinin dira anw ma ne yɛrɛ jɔrɔlen don dɛ bali o tɛ jɔrɔ kun bɔ koyi ni joli ba kɛra min ye an b'a fɔ n ko ye ala tanuba ye mais n'o tɛ min bɛ se ka na fɔ k'a bɛna joli nɔfɛ ko mais k'a b'a fɔ ko joli y'a den k'a bɛ se ka joli minɛ i la a bɛ se ka kɛ bari joli dira an ma k'a minɛ anw de b'a dɔn ka papiye ko de b'a ni joli cɛ o tɛ kɔni nafili ko ye i y'a faamu awɔ n y'a mɛn ni min yɛrɛ kɛra ɲɔgɔn ye fɛn ni kan min b'a da an tɛ n'o dɔn mais yanni o cɛ kana to denmisɛnninw tulo ka don kuma ninnu na bari denmisɛnnin hakilina ni mɔgɔkɔrɔba hakilina tɛ kelen i y'a faamu voilà o tɛ problème ye o tɛ problème ye o de kun do dumuni ta ka diya ne bɛ dumuni kɛ awɔ n y'a mɛn Oi, Ancien. A tɛ togo la Luga. Baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. A kɛra fama yɛrɛ. Wala a kɛra fama ye dɔɔni. Depuis ni dumuni wɛrɛ o don, o b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Donc n tɛmɛntɔ don. N ma taa bɔ n ka cɛ fɛ yen, Sori fɛ yen. Donc n bɛ tɛmɛ yan fɛ. Ka fɔli k'i la ka tɛmɛ. Bon. O sira don. Ok. A diyara n ye Luga. D'accord. N y'a faamu. Ok. Mɔgɔ tɛ jigin mɔgɔ la bi koyi. Kosɛbɛ kosɛbɛ. I n'a fɔ i yɛrɛ tun y'a fɔ cogo min na ka kɔrɔ. Samiya ni kow ka ca. A ko ka ca dɛ. A ma nɔgɔn. Samiya ni kow ka ca dɛ. I bɛ ka taa i ka cɛ surufana kɛ. Awɔ surufana. Awɔ. Ok n y'a faamuya. Ne bɛ taa surufana yɛrɛ de. I b'a kalama Luga ko Mimi nana wa? Mimi. Awɔ. Awɔ n y'a kuma mɛn ni Mimi mɛ n m'a ye fɔlɔ mais n y'a kuma mɛn kɔni. Bon ko a kɔnɔma falen kun don a den min na. Waati dɔ la. Waati dɔ la. Awɔ. K'a y'i ban a den na. Sisan ne y'a mɛn ko den kɔrɔbayara k'a nana den ɲini. Bon a tɛmɛna ka taa a kunfɛ k'a bɛ taa a den ɲini. Avant que a ka taa yen nɔ a ka yan ka na ka taa surufana fɛ yen nɔ denmuso min bɛ yen nɔ ka to ka ko jateminɛ yan'a ka taa kunfɛ. Kosɛbɛ. N'i ma fili ne y'a ko n ye kuma mɛn mais ni denmuso ni bamuso ma se ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ mais ne y'a mɛn k'a taara Welesebugu fan fɛ Welesebugu la ko den dɔ tununi bɛ k'a taara o lajɛ bon ne dun ka cɛ ka den n'i ma fili n'i ma ɲinɛ ale den tɔmɔna a dira ma misiri la puisque ne ka cɛ tɛ misiri bila la denmuso nin dira ma misiri la bon u dun bɛ ka fɔ dugu kɔnɔ ko a den tɛ tɛmɛ san 7 san 8 kan bon ne dun ka cɛ denmuso min b'a bolo yen o tɛ fɛnɛ tɛ o cayalen ba san 8 a tɛ tɛmɛ san 8 san 6 san 7 o fɛnɛ b'o o lahala kɔnɔ san. An cɛ kana fane. A b'i somɔgɔw kɔri baasi t'i la denbaya dun baasi foyi t'u la i fakɛ dun a bɛ yan baasi foyi t'a la n bɔra ka to seliji ta la sisan. D'accord. Bébé dun kara ɲuman sera. Bébé wala n'a yɛrɛ bɔra appel la sisan a ma mɛn a ko n ma k'a ɲuman sera awɔ o de la kalan kan ka daminɛ semaine wɛrɛ. Joli dun. Ne yɛrɛ ni joli ma ɲɔgɔn ye bi bɛɛ a n'a terimuso bɛ kɛ fo boli bɛna kɛ tanbaya nu a mana ka bɔ sugu la fɔlɔ n'a nana n ka foli fara tɛ baasi ye n faga yɛrɛ ko k'a bɛ sira la ŋɔnɛ k'a bɛ tila ka na d'accord tɛ baasi ye Fayi i b'a kalama k'a bolila ka taa kunfɛ ka to denmuso de ka ko ɲɛɲini a mais san'ale kun ka boli ka taa kunfɛ denmuso min bɛ Sori fɛ ale kun ka yan ka t'o lajɛ kosɛbɛ o tun kan ka kɛ o komi ne yɛrɛ kun bɛ Sori ka yɔrɔ kan ni sera yen ni Sori yɛrɛ bɛna kuma kɛ puisque denmuso nin a fɛnɛ a bɔra kalama sa ko a mansa tɛ Sori ninnu ye o ko kɛlen don ka denmuso yɛrɛ dabaliya bɛɛ ban waati bɛɛ hali ni taara sa i bɛ taa sɔrɔ kuma a kelen sigilen don a dama la a bɛ miiri la o ma nɔgɔn dɛ ni sera Sori fɛ ni Sori bɛ y'a lajɛ an ka kuma kɛ